bi ame jumaduna December kalo kile tan kile ambalma o bismillah malak cuka don kibaru keneka bi kibara mun bambulo kada kulo kan ode mali tungara kew ulu deme baga jekulu do kon be mali kono yanno kunu ulu koni kuna fundi law koni faranyo konka wala sa cuka amna gele mun kon be mali tungara kew ka kata kartinina o soroli ukun kon nala ko da mu ko kulo kan kibara mun sarama ulu kon ne ayere kafo kunu bourse de travail la ni shifin jekulu ni ale kon ka bara benendo mali tungaran kew ulu koni demelma o hone jem kan sigi kada malembe la jelen kloka ko mali tungaran kew u koni degunindo kosobe ka sababu ke kartinina o soroli gele koni ata galaje mali munumbe mali ko kan farafina jamana werewla fukata se tubabu jamana uma ko u bela jelen koni mogobe u ka kartinina la o kerengere ala munu koni be tubabu jamana ka ko ulu yara koni tise ka barake ka soroni kartinina te ubulu ko mogo chama koni mogobe sa ka sababu ke u ka kartinina ulu koni korola u sebe umbe ka tundondon ko u koni te choga ya soro ka foko u be kartinina kura koni soro ko do yara koni fene be no ibta soro filido be ulu ka kartinina la kabni a glanyoro ko o fene be ke degunye uluma kata barako ko nta fanfelala ko ore kama mogo chama nga barabe chen ka sababu ke kartinina soro baliye ko wa fene kartinina ali soro baliye re ko ni fene kala mogo chama ko ni fene ka yere faka sababu ye tubabu jamana uka ni jekuli ale ko ni ka la nyinin keramu ye wala sa no ya besaka doni ko nunna ko passeport soroli o ko ni kana den kartinina la ko walma ko ka kartinina ko yere dabla sinyekli koni o yara dum fene tisaka ke ko maliya manake yoro mali ko kan ko ka yoro kere ndo koni yire bela jelen konna ubiseka uga kartini na usoro yoro mina no yala kibara ware mbambolo kada uklo kan ore arabado gundam ale koni Tombouctou chelala bingal ke wale kon tara kan yesimbul ma fen flamani yoro ko falina kibara mun serama ulu kon ne ayire kafo ko bingal kala do koni ko nunu kon ku ye marfatiki dowri ko u kon ye wali jugu kon ta kan yesi mobli fla kon ma gundam aleni Tombouctou chelala ko ni bingal kala nunu kon ye ni mobli kono mu kon kon ka warbe mina ula aleni u bolo telephone nga mo ko ni nimato adda fay nga me wakati mina ko sisa ama se ga do ni bingal kala nunu kon ku ye makele mun kon ye nga kibara wara mana soro ko fe ambo da ukluka kibara wara mambolo kada ukluka ore anga ministre menno ni aleka baranya shlendo alamadeu ulenu bolo fe la kanalima nan ko ministre de la sécurité et de la protection civile kunu alamsado ale motoba bisaba kondi mali fintiki la kauma kibara mun sarama ulu kon ne ayire kafo ko ministre de la sécurité ko wala sa alamadeu ulu kon ni bulo fon be se ka la kana chugo amna kanye ale koni a hakilina koni soro ka motoba bisaba kondi mali fintiguma ubse ka uyere demani o e chugo amna moko wula kana le ugum konnala ko kerengere ni yalla ni wakati yere konna ni bingal ke wali ulu koni waralendo kasobe su aleni kli kuna foni kunjela kibara ware mambulo kada kulo kan ore ka keni alamsa doyi December kalo klitan ayira la ka foko coronavirus yera mogo keme ani mogo wolon vladela ko wa mogo binani shekin ulu kene la ka bo coronavirus banala mogo saba ulu tan la ka sababu ke coronavirus banay coronavirus koni yelen fleni mogo mun kon nani ayira la ka foko dow koni bora kulukuru marabulu koni konnala dow fene bora sikaso marabulu konnala aleni bamako sigida were konnala o sababu yala coronavirus ye mahaya mun koni mine mali jamana kono ulu koni be mogo baduru keme duru aleni biolon vlani worola wa mogo mun tan yala ka sababu ke coronavirus ye ulu koni jatebe mogo keme ani mogo bishegni nanna mogo mun yere kon fene no yala ka bo coronavirus banala ulu koni jatebe mogo basaba keme duru aleni mogo flala o sababu yala mali jamana nyemo ulu ni kene atikila mogo kelme ka nyini malde bela jelen kon fe be ka sanya wale u matrafa wala sa chuga amna amsa kani bana jugin kon kele ka bo anga jamana kono kerengere ne yalla ni wakati yere la ni ayere la ka foko coronavirus kon be ka yele ni fangai ambal ma woni ne kunye aka bidon kibaru e kada ukluka ani je aka ukluma jola aka be anyo na were